show jaban la ba amunu ba fle malikona ni maliko ka fuli bele ba ambo ko ye kuma be hani wakati be hambe akete bele ba nyini ka ofe kunu amaseko ka kuna funidi oma ke anyere esa kuna kui omi hambe aketo nyini ka ofe ko sebe koni do ya soro barakara la hore atu kuna funi amaseka do ma kunu ngamba do ka fawt sigilinu ni sonja kona na bika ama kono don afena na limflanu ni sonja kene kono ko kuna funda me fuko bela jelen ki bismillah kuna funu bulon kanana utukalo kile muganna ni samba fla ani mugan fla kuna fana damne lambo la doni ka fako kunu tarata anga jamana nyama nuri colonel Assimi Goita le tume nyogo ina ka chakerola nyogo mi yere ni ministre mi siglu no ko kan ko nyana bol manode Abdoulaye Joppe hokoni mado nyemine kase alema olu yere kon kunte dore iran ka kala sigide mi be wele ko Hussein Alwide olu kuna na bonyo ila an ka jamana kono mi yere na ka jekulu no wila kase jamana chama chafanga nyama ya ira ka fakulu kan nyogo yere kontena bol fu kan janyo gambe mali jamana ani Iran jamana ni nyogonche obese ka sinsi tugamna wa olu kono mena deme kerenkele nun taka do mali jamana ma deme mi yara kono mena ke bayla mal kuro ani fen kuro kun kan ko ka fata se sene ani war ko ta kun kan ko la ya ida ka fasa kuni jamana fla fene bina jet unu ku bolo tu nyogoma mi de ba machi wale ma yu yara kono bese ko o kele tugamina pe ka bo mali jamana kono haka jaka bo jembela jelen konnana nklala ka ina ka faku kan nyogonyi yara kono senfe ko kuma fefe bora ni nyogonyi yara kono ko mali jamana kono ki sigine ka fako dona na tawla ko ele bela jelen yara kon minake telea konnana alisa mitoka kuna funa la humi amba la dona ka fa dongli dala minale be wile ko jena basek ale koni ka dongli da damne hani bicha ira la ka fa ko wera koni sambi sabasoro o kum konna na jena basek ale koni ala tege ka de me kerengana ta ko di anga fintigla mogoma mi yara koni nyobor maluboro fata se tululi turu biton le turuma akoni o ta ka to de me definitigla mogoma wala sa wera koni be se ku yara de me to ko yamina alisa metoka kuna funu kona hamola dona ka fo imam diko ale kono willa kase Algeria ka ka la sigide mano yere de koni al house iriashi ale kani bonyen yere kono kuma bolfo konna na ka keni tasma bam yere kono willa Algeria ka fo no yere koni ma chama bone anila o kum kona la imam diko ale kono willa kase Algeria ka la sigide ma mi yere natara aka sanga foke fokata se jamana ka sanga fuma Algeria ka la sigide ma bidoyina alisa nantoroka kuna funu la meta dunga fa kunkankula o me ambola dona ga foko chaketa misigleno dunga fa kunkankula no lebe wulu ko DCG mo olu bille no ka munu salola alisa u yere kon buka segesegela wi ayira ga foko kunu ku yere kon willa ka se jago kala kuma ba ma mugama menu tara olu yere kon ka jago ke oro la ka tanyini ka donga fasa ka keni jamana nyama yere kon kelino ka songo kurambo wala sa jamana kono do mesika lafiya to kamna ni manu yere kon te ka do fara ka nu yere kon te ka gelata ka nyashi jamana kono do manu konteka gelata kanya shi jago kala msenuma ame domine ko biya ira ka fako jamana nyama ku yara kon keleno ka sukoro songo black men bisabala jamana fa mbela jelina koni mama yare de koni ye sukoro ferika tema uka weleli ka ke wani mama yare fuka tasi dobara fe munu songo la ni mama yare de koni ferika ka tema ubela jelin ka weleli beke ini nyangili mbeke ini nyangili mka ka obedeka biya ira ka fako ka ni baran yare kon na unu fintigla mo de bika baran ka ba fintigla mo yare de kon be ku deme ni ko mbela jelin kon na DCG ale yare kalkani ka foko ulu yere koni 7 mimbo ko jamana kono dembela jelebe 7 la waliya okuna fonno be dona yin kalanko kuna funula ministre mi sigileno kalanko kun kan ko tanyana bonana le de madame Sidibe Dido Usmani alefna to me nyogo ngila ka chakero la nyogo mi yere na ile yere kon yokeni lo holde munu yere kon ye jonjo nyena mon soro o holdun ka kimeli mi temala sisa no be wulu ko baki mende ba mako taw ye fokata se to moktu koma ay la ko fasa ko fama kon nana ko ma munu kera jonjo folo yo ko lu chama yere kon bora kala ban kuru kofe nunu somo fokata se lo hol metru ma wulu kon kun tara nyogo ngila ministre fi nyogo se fe ministre hayre kon yuka jonjo seme kerenkele nin tagaduma mi na ila delika kerenkele no duma ku yere kon ka fembela jelen ka ukata mali jamana kuma bo jien dugu nu sere uka mali jamana kuma bo ka ke janyuma ye mali jamana ma poli kerenkele ne ministre yere kon utaka do de ma so fokata se lokol metru ma uka jija nu ka chesilla ni ma nu yere kon de menila uka kalan kun kan kola olu fena foli kerenkele taganya shi ministre ma ka kena yere kon sere ka chesiri ni jija mi ke lokol don ka kimeli temeli yere kon o temena ka nye wa temena ka ke kasoro yurugu foi o yere kon masoro akonnana alisa
sanan toro ka kunnafoni la an bɛ taa finitigilamɔgɔw ka kunnafoni la o min n'an bɔ ladɔnniya k'a fɔ ko olu ka kiirisonba min sigilen no sen kan n'o de ye finitigilamɔgɔ fo ka taa se finitigilamɔgɔ kɔrɔw ka kiirisonba olu kɔni bɛ tile 3 fara ɲɔgɔn kan minnu y'a yira k'a fɔ sa k'u ka nin dalajɛ in yɛrɛ kɔni tun tɛ foyi ye u yɛrɛ kɔni bɛna taa baara kɛ walasa finitigilamɔgɔ fo ka taa se finitigilamɔgɔ kɔrɔ ma olu bɛ se ka lafiya cogoya min na ani u ka pension ko gɛlɛya min b'u la u yɛrɛ kɔni bɛ se ka fura sɔrɔ o pension ko gɛlɛya in na cogoya min na o y'a yira k'a fɔ ko nin jɛkulu in yɛrɛ kɔni ye maa 75 de min de ye finitigilamɔgɔ fo ka taa se finitigilamɔgɔ kɔrɔ caman ma olu yɛrɛ kɔni bɛ ka nin ko in kɛnɛ ɲɛnamaya. O kunnafoni bɛ taa n'a ye madame Walije Funɛ Kulubali ka kunnafoni na n'ale de ye minisiri min sigilen muso den ani denbaya ta kunkanko la jɛkulu min bɛ wele ko UNFPA n'o ye jɛkulu ni jɛkulu min yɛrɛ kɔni sigilen no kɛrɛnkɛrɛnnenya la musow yɛrɛ kɔni dɛmɛli kama olu wulila ka se madame Walije Funɛ Kulubali ma ni ka taa suturala dani ma suturala min yɛrɛ ni musolakaw yɛrɛ kɔni b'a ta u ka kalo labɔ wagati la olu ye suturala modèle minnu yɛrɛ kɔni bɛ se ka labaara siɲɛ caman kɔnɔna u kɔni wulila n'o ye ka se madame Walije Funɛ Kulubali ma walasa a ka di mɔgɔ ma maa minnu yɛrɛ kɔni mago b'a la minnu de ye se tɛ maa minnu ye lujuratɔ fo ka taa se dɛsɛ bɛ mɔgɔ minnu na ka nin ko sɔrɔ ani ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye maa minnu yɛrɛ kɔni tɛ nin ko in ɲɛdɔn ni bɔɲɔgɔn in yɛrɛ kɔni kun sigilen no o de kun kan. Halisa n'an tora ka kunnafoni la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi kɔni y'a tile 20 ye jamana kun ye jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnen min kɛ walasa ka jamana cakɛda maaw ta n'an b'olu wele ko fonction publique mɔgɔ u y'a yira k'a fɔ sa ko mɔgɔ 807 olu de kɔni ye jɔnjɔn in sɔrɔ min n'u yɛrɛ kɔni y'u kunda n'u ye bafo n'ale yɛrɛ kɔni bɛ Segu mara la walasa u yɛrɛ kɔni bɛ taga se ka taa finitigilamɔgɔw ka kalan k'u kun cogoya min na bawo u kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni kan ka se ka jamana lafasa kuma bɛɛ ani wagati bɛɛ ko jamana lafasali kɔni man ka to finitigilamɔgɔw ma wa jamana kan ka kɛ jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen dusukun na o hukumu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko gɛlɛya yɛrɛ kɔni bɛ ka bɔ ko in na ni bi yɛrɛ kɔni y'a tile 20 ye ko maa 200 ko olu yɛrɛ kɔni bɛ ko olu yɛrɛ kɔni ka finitigilamɔgɔw ka kalan min bɛ ka k'u kun ko olu kɔni ka o kalan in jɔra ko bawo ko dɔw yɛrɛ kɔni dɛsɛra dɔw ta kɛra bana ye ko fo ka taa se ko muso dɔw k'olu yɛrɛ kɔni kɔnɔ tiɲɛna a kɛnɛ kan k'u yɛrɛ kɔni ye olu ta k'u kun da n'a ye Segukaw ka kɛnɛyaso kan min ni ɲinini bɛ kɛ jamana kɔnɔ ɲɛmaaw fɛ ko ni finitigilamɔgɔw ka kalan min yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ ni maa ninnu kun ko dɔ ka b'a fanga la ko walima a yɛrɛ kɔni ka dabila k'a ko yɛrɛ kɔni kana kɛ kɔlɔlɔ wɛrɛ ye kunnafoni dila olu y'a sɛbɛn. O kunnafoni de bɛ taa n'an ye kɔkan kibaru la o min an bɛ taa Abijankaw fɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko kunu utukalo tile 23 ko jɛkulu min sigilen no Abijankaw fɛ n'o bɛ wele ko je suis 49 soldats n'olu ɲaminaba ye Isaka Jabi ye olu yɛrɛ kɔni wulila ka se an ka maa minnu sigilen no Abijankaw fɛ ni an b'olu wele ko malien communauté malienne en Côte d'Ivoire ni olu bɛ wele o la olu wulila ka s'o ma walasa u kɔni bɛ se ka taa kuma ɲɔgɔnya kɛ cogoya min na kuma ɲɔgɔnya min n'u y'a yira k'a fɔ sa ko Abijan ni Mali jamana ko yɛrɛ de kɔni ye jamana kelen ko wa ko kuma sigi ka fɔ ka kɛ walasa nin ko in yɛrɛ kɔni bɛ se ka ban bɛn kɔnɔna na cogoya min na u ka kɛlɛkɛcɛ de 49 min yɛrɛ kɔni datugulen no Mali jamana kɔnɔna k'u yɛrɛ kɔni bɛ se ka labila cogoya min na ka sɔrɔ a ma kɔlɔlɔ lase Mali jamana ani Abijan jamana ma. Halisa n'an tora kɔkan kibaru la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko polisi Galibile ko ale yɛrɛ kɔni minɛla kiiritigɛlamɔgɔw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Abijankaw fɛ n'u yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko ale kɔni tun bɛ fɛ ka fanga yɔbɔya. Halisa an bɛ to kɔkan kibaru la an bɛ taa Faransikaw fɛ min n'an b'aw ladɔnniya k'a fɔ olu ka jamana ɲɛma n'o de ye Emmanuel Macron k'ale yɛrɛ kɔni kan ka taa tagama la Algérikaw fɛ o min bɛna kɛ utukalo tile 25 tile 26 fo ka taa se a tile 27 nata ma. Kunnafoni datugu pe an bɛ taa Abijankaw fɛ o min n'an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Bamaci wale ma k'u yɛrɛ kɔni bɛ ka takari halisa Abijankaw la kɛrɛnkɛrɛnnen la u ka dugu min bɛ wele ko Buna ko bidɔn in na ko u kɔni taara mobili 3 u taara o fana jɛni Bunakaw fɛ ko ka bolikan bɛ yɔrɔnin minɛ ko san ko maa minnu yɛrɛ ye ko in kɛ ka halisa ko olu yɛrɛ kɔni ma se ka dɔn. Mali kunnafoni show jamana labagaw ni ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoni la n'Ala ma basi wɛrɛ kan na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini kunnafoni wɛrɛw kɛnɛ kan a ɲan'o cɛ sa an b'a fɔ k'Ala ka bɛɛ lajɛlen sago di ma Ala ka bɛɛ lajɛlen hamina ko nɔgɔya a k'an bɛn.